bisaba o dafara nege kanya wolonvila sanfɛ janjo Fanta n bɛ sira d'i ma n ye sira minɛ an bɛ jɛ ka sira minɛ ɲɔgɔn fɛ k'a sɔrɔ y'a fɔ cogo min na 7h ye sanga B3 sɔrɔ nin waati in na Yirimajɔ yɛrɛ kelen bɛ Musabugu min bɛ yɛrɛmara kafo 6nan ko fɔ Bamakɔ district kɔnɔ a ye aw bisimila Renouveau Matin sɔgɔmada joona kibaruyaw olu kan dakuɲɛ fɔlɔ bi boli minnu kan an bɛ aw yira u la k'a fɔ min ye embargo ye i k'a dɔn wulikajɔ kɔni kɛra anw ka kunnafonidiso ɲɛmaayaso ka jateminɛ kɛ a bilama bɛ danga min na gɛlɛyaw jumɛnw bɛ yen nɔ ani maaw ka i k'a dɔn k'a fɔ dekun lasɔrɔlenw kɛra jumɛn ye sanko sojɔminɛnko kunkanko kibaruya o la an da bi don o la o tɛmɛnen ka bɔ yen minisiriso min ɲɛsinnen don kɛnɛya ani yiriwa kunkanko kibaruya ɲɛnabɔli ma olu fana ye sigi dɔ kɛ n'u ka lafasa tɔn jɛkuluw ka maa ɲɛmaw ye hakili falen kunkanko kibaruya la logement sociaux ko kuma bɛɛ senna hali bi a ko bɛ ka dan ye a bɛ ka tufa wa a bɛ ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ tani ka segin baw k'a dɔn minisiriso min ɲɛsin bɛ a ko ma k'u bɛ na u ye dan sigi o kumana gafe min n'u tun bɔra o ko sɛgɛsɛgɛliw ni baara kuraw n'u bɛna don ni ye kibaruyaw la kumabaw ye a bɛna dɔwɛrɛw lasɔrɔ ka fara minnu kan aw y'aw bisimila Renouveau Matin ale kan. An bɛ hakili to ɲinikaw fɛ sabu an tɛna se ka a ja dɔw yira aw la ka bɛn ni waati ni baaraw olu la gɛlɛya minnu lasɔrɔla an b'a daminɛ ni minisiriso min ɲɛsinnen don kɛnɛya ni i k'a dɔn hadamadenya kuntalajan kunkanko kibaruya o ɲɛnabɔli ma olu ye kunungo alamisa sɔrɔ marisikalo tile 3 san 2022 min ni o bɛ tali kɛ dunanjigiso min dɔ bɛ bamakɔ yan o ni u ka lafasa tɔn kulu olu ka sigiw kɛ a kun ti dɔwɛrɛ ye u bɛna hakili falen kɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn wulikajɔ minnu kan ka se ka kɛ nin baara kɛyɔrɔ ninnu na n'o ye kɛnɛya baara kɛyɔrɔ ye lafasali yɛrɛ bɛ kɛ kɛcogo jumɛnw na hakɛ jumɛnw kan ka se ka labato walasa min ye maaninfinw kɔni ka na se ka dekun ani ka gɛlɛya ka o lasɔrɔ nin minisiriso in ka laɲini kun ti dɔwɛrɛ ye u n'u ka nin cakɛda ninnu k'a fɔ u n'u u baara ɲɔgɔn ninnu n'o ye ka lafasatɔn baarakɛlaw ye k'u lakodɔn ka laban k'a ɲini k'a dɔn gɛlɛya jumɛn bɛ u la ni ka fura ɲini o gɛlɛyaw la Awa Sanogo kun bɛ kɛnɛ in kan n'a ka jatala Mantala Watara waati na nataw la an da bɛna i k'a dɔn kibaruya tɔ in ka ɲinini kɛ walasa ka se ka faamu sɔrɔ o tɛmɛnen ku ka bɔ yen an bɛ aw ladɔnniya i n'a fɔ an y'a fɔ aw ye cogo min na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn sɛnɛko kunkanko kibaruya fana na walasa k'a lajɛ san 2022 fo ka se min ye i k'a dɔn o ɲɛbila baaraw o samiyɛ ɲɛbila baaraw kunkanko kibaruya jɛkulu min k'a fɔ ko u ye sigi min ni ka o kɛ u k'a ma ko transition agroécologique n'o ye ka lajɛ min bɛna lajɛ min ni u ye kɔɔri bi sɛnɛ an ka jamana sigida minnu na zone cotonnière walasa i k'a dɔn jɛkuluba min n'o ye comité de pilotage du projet d'appui à la transition agroécologique ye olu ka hakili falen kɛ ni sɛnɛkɛlaw ye ani sɛnɛ ɲɛdɔnba baara jɔnjɔn minnu bɛ yen ni ka laban ka kimeli kɛ ka ɲɛsin san 2021 baara minnu kɛra o fɔ ka se min ye san 2022 ka ɲinini kɛ o kan walasa min ye ni kura bɛ se ka fiyɛ o baaraw la sanko samiyɛ san 2022 sɔrɔ bɛ se ka lasɔrɔ a ko la cogo min na sigi in kɔnɔna na anw ka ciden Bakari M Sidibe tun b'a kɛnɛ kan an b'a ɲɛmada ka kibaruya lasɔrɔlen olu fɛ. Agriko ye baarakɛ bolo ye mun kɛlen don k'i wasa don CFA wari miliyari 5 la san 2022 kɔnɔna na walasa ka fura ɲini gɛlɛya dɔw la mun kɛlen don ka kɔɔrisɛnɛlaw sɛgɛ kɔɔri sɛnɛli la ka faraw kan ka taabolo sigi sen kan minnu bɛ kɛ sababu ye maa minnu bɛ kɔɔrisɛnɛyɔrɔw kɔnɔna na olu ka sɔrɔta bɛ se ka yiriwa o la maa minnu bɛ lajɛrɛ in kɛnɛ kan u na ɲamada kɛ ka taa u ka baarakɛlaw ma san 2021 kɔnɔna na ani k'o jaabiw lankɛnɛmaya. Kimɛli ni a bɛ kɛ ka ɲɛsin baarabolo bɛɛ ma kelen parce que projet in sigilen don sigiyɔrɔma 3 n'an b'a fɔ ko composante fɔlɔ n'o ɲɛsinnen don ka baarakɛbolo ninnu cari an ka cikɛdaw la ka kalan k'u kun cikɛdaw kun ani ka se ka ɲɛɲinini kɛ tuguni gɛlɛya minnu bɛ yen walasa ka fura sɔrɔ o la k'o fana kɛ somɔgɔ sama k'o lase cikɛdaw ma.
Somiya min kuncɛra n'a tun bɛ tali kɛ campagne agricole 2021-2022 la, o kɛra sababu ye Mali sera ka kɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ ye tuguni kɔɔri sɛnɛli la farafinna tilebiyan fanfɛ jamanaw kɔnɔna na. Hali n'a y'a sɔrɔ jaabi ɲuman caman sɔrɔla, gɛlɛya dɔw bɛ yen halisa kɔɔri sɛnɛli kunkanko kan minnu kan k'a lajɛ. Kɔɔri musaka ka ca tari kɔnɔ. A bɛ se ka kɛ cogo di walasa k'o dɔgɔya? An ye mun fɔ baarakɛbolo ninnu de bɛ na n'o ye ka dɔ bɔ bagaji hakɛ la. Bagaji chimique n'an b'a fɔ a ma cogo kɔɔri furabulu bagaji ani engrais ninnu walasa k'an ɲɛsin an ka farafin nɔgɔ ma mun bɛ dugukolo korogirinya. Gɛlɛya bɛ yen kɔɔri sɛnɛnaw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ mara cogoya kan. O bɛ na ni sababu dɔ ye mun bɛ baara segin kɔ dɔɔnin. Donc jamana ɲɛmɔgɔw ye lasigiliba dɔ kɛ san 2021 kɔnɔna na n'u k'a ma ko assise nationale. O kɔnɔna la bɛnkan dɔw tara. O bɛnkanw bɛ ka waleya. O waleyali nalen don ni ko caman ɲɛnabɔli ye. N'a yɛrɛ sɛnɛla maa 200,000 bɔɲɔgɔnko fɛ Mali kɔnɔna na. Kɔɔri sɛnɛli bɛ kɛ sababu ye ka maa 4,000,000 bɔɲɔgɔnko de balo directement ani fo ka taa se maa 5,500,000 ma indirectement. PIB la 100 sara la a b'i jɔ ni 15 ye. Min ye sɔrɔfɛn walankatali ye ka taga jamana wɛrɛw kɔnɔna na a b'i jɔ ni 30-45 ye 100 sara la. Filial SMNT fan bɛɛ lajɛlen an jigi b'a la k'a fɔ a ye faamu sɔrɔ ni kibaruyaw o la ka daminɛ Sikaso, Buguni, Fana, Kita. O kumana kɔɔriw bɛ sɛnɛ yɔrɔ o yɔrɔ aw ye kibaruyaw ni ka faamuba sɔrɔ a la. I n'a fɔ an ye a ɲɛfɔ aw ye kibaruya daminɛ na cogo min na. Minisiriso min ɲɛsinnen don kɛnɛya ni hadamadenya kuntalajan kunkan kibaruya ɲɛnabɔli ma u ka sigi min kɛra alamisa tɛmɛnen kalo tile 3 n'a bɛ mars kalo kofɔ san 2022 sigi in kɔnɔna na ni n'u ka lafasatɔnkulu maa ɲɛmaw ka hakili falen-falenw bolila o ye dabaliw ni fɛɛrɛ minnu bɛ se ka kan ka se ka sigi sen kan walasa i k'a dɔn min ye baaraw ye bɛ se ka sinsin kɛnɛyaso olu kɔnɔ cogo min na hakili falen-falen senfɛ u ye ɲɔgɔn bilasiraw caman ni ka o kɛ. Minisiriso fana ye a lajɛ k'a ɲini k'a dɔn gɛlɛya jumɛn bɛ i k'a dɔn nin cakɛda ninnu yɛrɛ kan ani fɛɛrɛ minnu bɛna se ka ta ka ɲɛsin u ma walasa u ka wasa sɔrɔ cogo min na. Hawa Sanogo a n'a ka jatala Mantala Watara u ye kibaruya minnu lasɔrɔ ka bɔ dunanjigiso in kɔnɔ an ka ɲɛmadaw kibaruyaw la fɛ. Ni sigi ka fɔ min filɛ nin ye ka kɛ kɛnɛyaso minisiri a n'a ka sendikaw ni ɲɔgɔn cɛ a kun de ye ka se ka kuma falen-falen kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ gɛlɛya mun bɛ sendika nunu kan walasa don n'a nataw la u bɛ se ka bɔ o gɛlɛyaw kɔnɔna na cogoya min na min yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye baaraw bɛ kɛ ɲɛtaa kɔnɔna la cogoya min na. Bon sɔgɔmada na an ye ministère de la santé et du développement social syndicat fɛn o fɛn bɛ ministère kɔnɔna la an y'u bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan u ka minnu bɛ kuma syndicat tɔgɔ la syndicat bɛɛ ani ɲɛmɔgɔ n'o ye directeur ye donc an n'olu de kumana an kumana ministère baarakɛla ani syndicaliste yɛrɛ jɔyɔrɔ ye mun ye an bɛ baara mun na donc an ka baara ye développement social ni santé ye donc jɔyɔrɔ ye mun ye mana u yɛrɛ ka tila ka kuma d'u ma degun minnu b'u kan mun de b'a to faamuyalibaliya bɛ na n'a bɛ na ni grève ni fɛn mun de bɛ se ka kɛ yaasa baarakɛlaw ni employeur n'o a bɛ se ka kɛ directeur ye ministère de l'administration aw bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na yaasa ka baara kɛ parce que n'an ye ɲɔgɔn faamu baara mana kɛ ka ɲɛ o de bɛ faso kɔnɔdenw lafiya gouvernement transition ka laɲini dɔ de ye nin ye donc an ka ɲɔgɔn faamu an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛ ka baarakɛla bɛɛ ka hakɛ d'i ma ka jamana kɔnɔden bɛɛ ka hakɛ d'i ma. Syndicat ninnu u y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni nisɔndiyara kosɛbɛ olu ni minisiri ka nin sigi ka fɔ in na ko wa ko hakilina ɲumanba don ka ɲɛsin olu ma. Nin ye fɛn kura ye nin kun ma deli ka kɛ fɔlɔ ale ye nin hakilina ta k'o baara kɛ a ka ɲi a ko fana ko a bɛna to sigi na a tɛna danni ma kalo damadama nin kɔfɛ a bɛ dɔwɛrɛ kɛ o dɔrɔn tɛ a b'a ɲini directeur bɛɛ fɛ service ɲɛmɔgɔ bɛɛ fɛ u ni u ka comité u ka syndicat ka to
ka sigi ka kuma falen-faleni kɛ pour que grève banbali ani kɛlɛ banbali o ka dabila jamana kɔnɔ k'o ye jamana ɲɛmɔgɔw ka hakilina ye. Aw ka dɔn k'a fɔ ko ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye minisiriso min ɲɛsinen don kɛnɛya ko ma ale ka ni sigi ka fɔ ɲɔgɔnna labɛn a n'a ka sendikaw ni ɲɔgɔn. Hakɛto ɲini kɛ aw fɛ ka bɛn ni i k'a dɔn kibaruya in yɛrɛ a dicogo o ye walasa ka bɔ kunnafoni tako fɔlɔ kɔnɔna na an b'a yira la k'a fɔ minisiriso min fana ɲɛsinen don taa ni ka segin an'an ka jamana minɛbaw kun kan ko kibaruya ɲɛnabɔli ma olu ye i k'a dɔn bolonɔbilakɛ Bataki la Bataki min ni nin ye u ka Bataki yɛrɛ 5nan ye a ye kibaruya di k'a fɔ ka bɛn bi juma yɛrɛ ma nɛgɛ ɲɛ 10 ka taa bila fɔ 13 o waati la wulikajɔ minnu bɛ sen na walasa terrain kɔni ka se ka wuli ani ka baaraw daminɛ u ko locomotive min ni a bɛ CC 2205 kofɔ o ko o bɛna taama o kumana ka bɔ u ka dɔn u ka atelier min bɛ Korofina ni ka na kɛrɛnkɛrɛnnen na u ka garage min filɛ nin ye Bamakɔ district o kɔnɔna na u ko ka bɔ ka bɛn ni o ye u b'a ɲini i k'a dɔn min n'o bɛ tali kɛ nin sira in ani nɛgɛkɔrɔ sira yɛrɛ ma bɛ se k'a fɔ a kɛrɛfɛ matarafa bɛɛ lajɛlen ma kabi waati jan terrain kɔni tɛ ka munumunu nin ko ninnu da la o kuma ko wulikajɔw kɔni bɛ sen na o fɔcogo wɛrɛ la nin terrain in kɔni bɛ na mouvement kɛ bi o kumana a ka Bataki kun tɛ dɔwɛrɛ ye bɛɛ na se k'i janto i yɛrɛ la ni k'i hakili to i yɛrɛ la cogo min na Fanta Tomota tako fɔlɔ kibaruyaw la k'a sɔrɔ nɛgɛ ɲɛ 7 ni a bɛ 7h ko fɔ o ye sanga 41 sɔrɔ i k'a dɔn nin waati na Wurunpanakaw fɛ yen nɔ Yiridugu commune na. O sanga kelen bɛ an sensen ka taga an ka siraba kanaw la bi jumadonya in na ka taga jateminɛ boli sirabaw kan siraw bɛ lahalaya jumɛn kɔnɔna na tan ka segin bɛ hukumu jumɛn de kɔnɔna la ka fara Anazer ka bilasiralikanw kan don o don an tɛ ɲinɛ o kɔ an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi o ye Asi Danbele Asi i b'a lajɛ ni sori ka labɛnw sabatilen don.